ko balmondu ko doko ko sunna do muso aka jabeda asena pour ka masra ceye koni muso do ye jabeda usena anu bolo te si soti do te gando ambe bilasrali jumante awo cide sallallahu alaihi wasallam muso koni cenya koro anyuma wakati be jabe ka ke sheuna ni bolon adella mu nyobe hadisa do fo abu dauda kono muso do de ewa hijabu kofete aya boloni letara do bo ko abadi cide ma so kal letara mina ko cide ma do de bake kal letara do de bolo ni nyabe letara sama ka de ma ko ako parce que ntado yala muso bolodo ube ce bolodo muso ko ne muso de ako ni ye muso mun na jabeti ibolola ni ye muso mun na ma jabeta ibolola muso jabere kanka ke ibolola donc la muso wakati be kanka jabeda ibolo ni seuna ka masriki icheye donc ni ye jabeda ibolola iseuna fu ukasutura kabo wadi chewmari hari ni jabetula ala ko muso sen ka sutura qur'ana aya kono de wala yadribuna bi arjulihunna li yulama ma yughthuna min jinatihinna woyede arabu muso tumbe al khilikhal senka o fana senna bolona nege tumbe hari folola muso tumba doya abedo sen kalana al kabakuru fura kofe abedo ala muso tumbo do arabu muso tumbo do me uluka fini ala ko qur'ana kono muso ka fini akwa aka fala yadribuna bi arjulihunna li yulama ma yughfuna min jinatihinna muso nu yo masiru bro ayasuru luka finu be fufu no fede nu be teme wali cewla obu shenke kadugu kolonta pour masiru min bu senna kannabo cewuna do ko masiru be usenna ala ko kanake akwa kana shenke kadugu kolonta pour masiru min dogolembe awa ashen kuraka fini koron ona do akana ke min bit itabo yeredo muso sen fara be sutura de qur'ana aya ko sen fara ka sutura wodi ato ciden ko tumama ko muso e wacewu kwa uka finu bila gelengala chama cere ugali ka kuru fura kofe muso do ko chema an ka muso banka e wata fe boloke chogodi ako yirqina sibra akwa uka ka e wata fe fufa unofe anaka e wa droku bawnin hijabu aw ko fufa unofe sibirinya kele dugu koloka muso nyere de sagira ka cire nyin ka ko ijja tan kasifu aqdamuhunna ako cire ni muso nyoke suburunya kele doro ni ka fini be fi huno ye itama to fini e malekera kalala ube amerikera kabakuru dola abese ka wuli ka boy sen farala de isen farabe bode awa cide ko yurqina jiraa akwa ka funu fufu unofe nongo kele aka finu ka fufa no fe nongo kele fala yajidanna aka na fen faro konika nongo kele ka finu ka fufu donc muso foi sem fara fula be ka datugure walli cew kanaye itige fara fula ka datugu walli cew kanaye bon ni ete ka hijabu jando komi e wasilama sariya hijabu fo chogo min nabe fufu no fe ite so ko ke don ke bawo yayira ika shiso tu do shise tu minu nu wu shen sotura ni ye fini do adanna alikaba kuru furala hijabu danna alikaba kuru furala ube hijabu burna ise fara samfelaka shiso tike ka to dafa ewa ibolo fula ika gawundo ki bolo fula fana sutura donc ambe konnan jammin ke musowe abe jabe da o chewuye men ni be bo wali che kanaye ibolo fura sutura ni gawunye iki sen fura sutura ni shiso tiwuye